mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye, awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ bi ye sibiri ye mars kalo tile fɔlɔ san 2024 san 2025 k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Sunkalo tile fɔlɔ mars kalo tile fɔlɔ san 2025 sɔgɔmada in na an ka baabu bɛna tali kɛ min na o ye FESPACO kuncɛli baaraw ye. Kunungo jɔnjɔn 22 o dira kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Mali sera ka 2 sɔrɔ o la. Fuseni ale ni Abubakar Ture n'u b'a wele ko Gaku. Olu ye jɔyɔrɔ 2 sɔrɔ Mali tɔgɔ la o ko hukumu kɔnɔna na an n'an da don o la. Nka o prix spéciaux ninnu dili kɔnɔna sa jaamu kɔni bɔra yiri. Mali sera ka 2 sɔrɔ o la. Fuseni ale ni Abubakar Ture n'u b'a wele ko Gaku. Olu ye jɔyɔrɔ 2 sɔrɔ Mali tɔgɔ la o ko hukumu kɔnɔna na an n'an da don o la. Nka o prix spéciaux ninnu dili kɔnɔna sa jaamu kɔni bɔra yirituru kan n'o ye ka ziraju turu fa bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kunbɛn. Kɛmɛ siradala kɔni ale taara ni jɔnjɔn bɛɛ lajɛlen ye sabula 60 a kelen y'o bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye. O kɛnɛ in ka ye baɲumankɛ tɔnw ale ni kɛnyɛrɛye tɔn minnu bɛ sa olu tɛ kɔni donbolo caman kɛ. Sunkalo ala ye ale tile fɔlɔ yira an na bi Mali la ani Burkina bɛɛ lajɛlen kɔni ye sun daminɛ sa. Sunkalo hukumu kɔnɔna na kunungo premier ministre n'o ye Général de Dieu Abdoulaye Mayiga ye ale yɛrɛ jiginna sugu kɔnɔ ka t'i ɲɛda balo ka minɛn minnu bɛ yen ka olu lajɛ ka sɔrɔ ka bilasiralikan dɔw di. Président ale ka hukumu kɔnɔna na min ye Agibu Danbele ye ale n'a ka maaw tun bɛ Sikasokaw fɛ yen min ye an ka sifinw olu ka ɲɛmaa min bɛ nin waati in na faleya kɔnɔna na n'o ye El Hadji Keita ye yanni délégation spéciale ka sigi sa mairie kɔnɔna na k'ale ka tɛmɛ ni baaraw ye. Ismaël Balo n'an b'a wele Balodi k'ale ka baara hukumu kɔnɔna na a ye san 30 sɔrɔ ɲɛnajɛ minnu bolodalen don Burkinakaw fɛ yan sa fasoden ɲumanya waleya kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen k'i ka impôt sara ani taxi. O ko baaraw olu daminɛna président yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la maa bɛ président yɛrɛ fɛ yen n'o ye Ibrahim ye k'olu bɛɛ lajɛlen k'u ka taxiw sara ka kɛ misali ye. Mun sɔrɔ olu la sa ale ni musow ka ɲɔgɔndan min fana kɛra Guako ta nasira la Mali Burkina Niger o jaabiw fana bɔra. Mali kɔni ye jɔyɔrɔ 3 sɔrɔ kunun surɔ o kɛra CEDEAO ale kɔnɔna na. Air Burkina ale bɛ gafe min bila a ka pankuru kɔnɔ o gafe kura n'o ye nere ye o fana yirala maaw la. An ka baabu bɛna kuncɛ ni min ye sa o ye an yɛrɛ balimakɛ an terikɛ n'o ye Musa Tarawele Bili ye ale ye baaraba minnu boloda sa an ka baabu na kuncɛ n'o ye. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Sunkalo ala k'a timɛko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka musakaw nɔgɔya. Bato minnu n'an bɛna na k'a kɔnɔ ala ka olu bɛɛ lajɛlen minɛ. Ala ye ɲinanta yira an na cogo min ala ka sawarɛta fana yira an na. Ala ka a musaka ta fanga k'u dutigiw bɛɛ lajɛlen na. An b'o o dugawu kɛ sa ala ka se ka o minɛ an bɛɛ lajɛlen ye.
Burkina kaw fɛ a ina fɔ Mali la kalo yera yɔrɔ caman na yan Burkina min ye u ka jɛkulu min kɛrɛnkɛrɛnnen don kalo ɲini kama sa olu kɔni ye bataki bɔ k'a yira sa k'a fɔ ko kalo yera silamɛ diinɛ maaw hali n'o y'a sɔrɔ olu man ca yan kosɛbɛ an kɔni y'a ye k'a fɔ surɔ kɔni ɲɛnajɛw ma dabila fiyewu baara minnu bɛ yen n'olu kun bolodalen don Facebook kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen tɛmɛn'o taabolo kɔrɔlenw fɛ wa dugu yɛrɛ kɔnɔna na i t'a dɔn fiyewu ko sunkalo ye sini ye sabula kalo yeli fɔlen ni fɛnw a ma foyi bɔ foyi la dɔn minnu tun bɛ yɔrɔ la sabula yan fana de kerecɛnw de ka ca kosɛbɛ nka mun ye silamɛ diinɛ maaw ye kɔni bi fajiri la an y'a ye k'a fɔ an ka misiri a fajiri jama cayara bi n'o ye Wagadugu misiriba ye suguba kɔnɔna na don tɔ la n'o y'a sɔrɔ aran 3 4 bi ta kɔni misiri yɛrɛ fara tewu maa caman nana ka na min ye sun donni baaraw kɛ yen ka sugurudun kɛ ka bato kɛ fo ka taa se kɛnɛ ale cili ma an b'a dɔn fana k'a fɔ Mali fana na kɔni o ni yan tɛ kelen ye parce que Mali silamɛ diinɛ don silamɛ jamana don délégation min kɔni bi yan ni olu kɔni y'a ko matarafa kosɛbɛ o kɛra Niger ale ni Tchad ye kalo yeli kɔni kɛlen olu ka maa caman y'u sibɔ kow la u ye seli siraw ni fɛnw daminɛ min ye dugawudon ye hali jɔjan seli yɛrɛ Nigerkaw y'o kɛ surɔ wa min ye kununtu ye fana ka dugawu kɛ jamana 3 ye AES jamanaw ye u y'o fana kɛ fo ka taa se waati jan ma tuma min na anw tɔw kɔni bɛ pan ka curun na boîte dɔn ni fɛnw na o y'a sɔrɔ olu bɛ alabato la an ka dunanjigiso ninnu caman kɔnɔna na Niger maaw bɛ yɔrɔ yɔrɔ n bɛ dugawu kɛ sa Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ o sunkalo kelen hukumu kɔnɔna na sa kununko Mali fanga ɲɛmaa n'o ye premier ministre général de division Ablaye Mayiga ye a y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ sa ka taa yɔrɔw lajɛ sugu kɔnɔnaw lajɛ baara mun bɛ bi ale ni da dumuni fɛn minnu nana n'o y'a sɔrɔ u bɛ se ka labɔli kɛ sunkalo 2 ninnu nata kɔnɔna na sabula n'o y'a sɔrɔ bi o ye silamɛ diinɛ maaw ka sunkalo daminɛ ye kalo in kɔnɔna na sa n'Ala sɔnna a ma nin kalo in tile 4 walima tile 5 kerecɛnnakaw olu fana bɛna sun daminɛ o sunkalo 2 hukumu kɔnɔna na sa min ye premier ministre ye balo minnu bɛ magasinw kɔnɔ minnu bɛ balo mara yɔrɔw la ani minnu bɛ juraw bolo a taara olu lajɛ société min bɛ yen n'a fɔ ma ko Mamadu Jara SMD Sodima SA établissement Kuma et Frères ka taa se GDCM ma a yi ɲɛda ninnu bɛɛ lajɛlen kan tɔni 25 malo la ko o bɛ yen min ye sukaro ye 12 o sɔrɔlen don nin waati in na dɔwɛrɛw fana bɛ yen k'olu bɛna fara a kan nɔnɔ mugu ani tulu ko fana caman bɛ yen premier ministre yɛrɛ ɲɛ dara dɔw kan u ye olu yira a la min ye premier ministre ye a kɔni ye laɲini k'u fɛ sa u k'u jija nin balo ninnu kana dɛsɛ sunkalo ale kɔnɔna na a y'a yira fana k'a fɔ ko jamanakuntigi ka kuntilenna kɔnɔna na n'o ye taabolo 3 min bɛ yen maliyɛnw ka nafa bɛ sɔrɔ fɛn minnu na u k'olu kɛ sunkalo in kɔnɔ maaw mago bɛ fɛn minnu na u k'olu bɛɛ lajɛlen sinsin balo minnu filɛ nin ye ni ale yɛrɛ ɲɛ dara u kan u k'u jija u ka to sen na u y'a yira sa fɔ fana min ye 25 ye sukaro la o fana sigilen don kɛrɛfɛ sugalakaw fɛ yen ani sugalakaw fɛ yen ko o bɛ yen baara bɛ se ka kɛ n'o ye sunkalo ale kɔnɔna na min ye sɔngɔko ta fanfɛla fana ye tɔngɔw fana u y'o fana jateminɛliw kɛ min ye taxi min bɛ yen sa ko o kɔni kan ka lajɛ sukaro ko kan tɔni 200 ɲɔgɔn na sukaro la k'o fana bɛna se ka na min ye taxi fana ye fana ka se ka dɔ bɔ o la fana n'o ye TVA fana ye k'o fana bɛ tali kɛ sa tɔni 100 la o kan ka na n'o ye malo ye malo tɔni 100 o kan ka na ka kɛ ni taxi bɛ bɔ mun kan ye TVA fana wulilen don ka bɔ fɛn minnu kan sa n'o ye kɔɔri ye ale tɔni 30 o fana kan ka se ka sensɛn ka taa n'o ye tulo o bɛ se ka bɔ o la cogo min ani bagan dumuni nin jiginni minnu filɛ nin ni gouvernement olu kɛ sa olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ sabula a yera k'a fɔ nin waati in kɔnɔna gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ min ye jɛgɛw ye ka taa se kɔnɔw ni sɛw ma premier ministre da don nin bɛɛ la juraw ye baara mun kɛ a y'u fo o la sɔngɔko ta fanfɛla la a kɔni y'a yira sa k'a fɔ sɔngɔko u k'u jija a kana yɛlɛ nin waati in na maliyɛnw degunnen maliyɛnw tɔɔrɔlen sariya mun sigilen don ni maa min minɛna o sariya ka balo o tigi ka ko ye premier ministre ko ko gouvernement kɔni tɛ se k'i jɔ ni nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye ka jɛ a yɛrɛ ka taxiw kɔ ka baaraw bila sen kan ka tila k'a fɔ tuguni ko maa dɔw bɛ yen k'olu bɛna o sɔsɔ da dumunifɛnw k'o sɔngɔ gɛlɛya premier ministre ye sinsin min kan an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ sunkalo in kɔnɔna na an yɛrɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na hali ni sariya ko tɛ maanifinya taabolo an ka jamana kɔnɔ an k'o jateminɛ hinɛ o de ka ɲi nin waati in na kuma tɛ degun o bɛ malidenw caman kan jamanakuntigi ale ka musakako hukumu kɔnɔna na maa minnu bɛ ale tɔgɔ la n'olu bɛ ka donbolo kɛ maaw ye sa u ye wulikajɔ kɛ ka taa Sikasokaw fɛ yen min ye général d'armée Asimi tɔgɔ la Agibu Danbele n'an b'a wele ko junior ale taara Sikaso min ye gouverneur ye n'o ye madame Kante ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ko in kɛnɛ kan fana min ye colonel Kajatu Sanogo ye ale min yɛrɛ ye délégation ɲɛmaaba ye ale fana tun bɛ yen Boubacar Traoré ale tun bɛ yen min ye
présidence dafu o tɔgɔ la i n'a fɔ yɔrɔ tɔw la donbolo 150 o de kɛra Sikasokaw fana fɛ yen da dumunifɛn minnu bɛ a la sa o ye malo ye ka taa se ɲɔ ma sukaro makɔrɔni tulobidɔn olu bɛɛ lajɛlen dira ka da dumunifɛnw ni tamaro k'olu fara a kan yaasa minnu bɛna sunkalo daminɛ u bɛ se k'o kɛ k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ cogo min jamanakuntigi fɔra k'a tanu kɛnɛ in kan Sikasokaw fɛ guvɛrnɛri ale ni maa bɛ yen n'olu ye ni bonya kɛra olu ye u bɛɛ lajɛlen u ye bonyamasegin tanu kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi ma k'a fɔ sa ko u bɛ dugawu kɛ sa jamana ala k'a basigi min ye olomasiri tabaw ye olu fana ka maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan olu fana ye foli kɛ yaasa waleya minnu bɛ yen bi ni jamanakuntigi bɛ k'o sigi sen kan o bɛ se ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛ cogo min Ismael Balo n'an b'a wele Balo di ko ale ye san 30 sɔrɔ a ka baara kɔnɔna na ka kunnafoni di ani ka maaw dɛmɛ k'u ka kunnafoni di baaraw kɛ o san 30 hukumu kɔnɔna na sa ale kɔni ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan kunungo Umar Mariko ka taa se kunnafonidilaba wɛrɛw ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ Prestige Consulting ale daga yɔrɔ yɛrɛ la n'o ye Ismael Balo n'a bɛ wele ko Balo di ale yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ ye k'a ye san 30 sɔrɔ baara in na arajo baara ka kɛ animateur ye ka kɛ chef d'entreprise ye ka tila k'a yɛrɛ ka tɔgɔla yɔrɔ sigi n'o ye Prestige Consulting ye bi hukumu kɔnɔna na sa k'a bɛna ɲɛnajɛ belebeleba boloda ɲɛnajɛ in bɛ tali kɛ ɲɔgɔndan na ɲɔgɔndan minnu na sa n'u bɛna garisɛgɛ di maaw ma maa minnu mana se ka fɛn dɔw sigi sen kan ale yɛrɛ ka anniversaire hukumu kɔnɔna na ka fɛn dilan min bɛ anniversaire yɛrɛ yira k'a fɔ ko a ka anniversaire san 30 ni maa min sera k'o dilan ka ɲɛ o ta ye 50,000 ye o fana kɛrɛfɛ tuguni Balodi yɛrɛ a bugunatigɛ a ye baara daminɛ cogo min fo ka na se bi ma ni maa min sera ka kuma o kan k'o dilan k'o ɲɛ k'o kɛ documentaire ye o ta bɛ kɛ 100,000 ye o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ sa sɔrɔ ko ta nasira fɛ hakili jagabɔ ka taa se seko ni dɔnko ma maa min mana se ka baara kɛ Balodi ka o baarakɛlaw kana fɔ o ta ye 40,000 ye Balodi y'a yira sa k'a fɔ fana ko a tɛna se ka da o fana ma koyi min ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka kɛ ni dɔnkiliko ta nasira ye Balodi yɛrɛ a ye sinsin dɔnkili minnu kan ka se k'olu bila ba la 50,000 ni maa min sera k'o kɛ o y'o ye baara in kɔni san 30 in carrière in kɔnɔna na sa u bɛna dɔn ni tɛgɛrɛw sigi yɔrɔ caman na seko ni dɔnko arajow ka se ka olu koloso ɲɔgɔn na alamisa ani dimanche kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɛgɛ kanɲɛ 20 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 22 ma Balodi yɛrɛ tɔgɔ la sa a yɛrɛ na wuli ka don maaw cɛla koyi ka munumunu salo kɛ ka taa kunnafonidilaw fɛ yen concert belebele sa novembre kalo tile fɔlɔ o bɛna se baara in ale kɔnɔna na o fana bɛɛ kɛrɛfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ surafana du novembre kalo kɔnɔna na fana o bɛna kɛ a dɛmɛbagaw a kɔkɔrɔdɔbaw ani maa minnu ye baara kɛ sifin minnu bɛ yen denmisɛnnin minnu bɛ seko ni dɔnko kɔnɔna na a b'olu bɛɛ lajɛlen wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la novembre kalo la u n'a baara kuncɛ ni o ye Burkina Fasokaw fɛ yen ko ka maaw kɛ misali ye impôt sara la o don kɛrɛnkɛrɛnnen o de sigira sa impôt kɔni ale ka guichet de wulilen filɛ ka taa jamanakuntigi yɛrɛ baarakɛyɔrɔ la koyi capitaine Martin Celeste Anders Dufin ale min yɛrɛ ye ko ɲɛmaa ye juma don u ye a baara kɛ kunungo maa bɛ jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ la sa n'olu kan ka impôt sara u kan ka taxe sara u kan ka fiɲɛti ta u bɛɛ lajɛlen a fɔra u ɲɛna ko u k'u bolo bila u kun Burkina Palais ko siamu kɔnɔna na sa waleya in kɛ kun ye sa ko jamanakuntigi yɛrɛ nagakɔrɔmaw taxe minnu bɛ yen n'olu bɛ sɔrɔ jamana ka musakaw la yakubali hukumu kɔnɔna na impôt direction yɛrɛ de y'a nana ye koyi tile kelen in kɔnɔna na sa maa bɛ baara kɛ yen hali nɛgɛso bɛ maa min bolo a bɛɛ lajɛlen k'u ka impôt sara waleya in kɛ kun ye min ye k'a yira jamanadenw na ko misaliya ɲuman a bɛ daminɛ jamana yɛrɛ baarakɛyɔrɔ la u y'a yira sa k'a fɔ mɔgɔ mafalen minnu bɛ yen sɔrɔdasi minnu bɛ yen maa minnu bɛ yen ni ko ɲɛmaaya bɛ olu bolo capitaine Celestin Martin n'a ka maaw olu kɔni y'u taw kɛ olu fana kɛrɛfɛ sa jamanakuntigi kɛrɛfɛ baarakɛla wɛrɛ olu bɛɛ lajɛlen y'a kɛ u y'a yira ko nin ye misali ye impôt saracogo ɲuman na jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ wa maa o maa n'i ye nin jaw ye n'i ye nin waleya in ye i k'a dɔn k'a fɔ k'i ka impôt sarali k'a kɛr'i ma diyagoya ye jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya jamana ka taa ɲɛ jamana k'a yɛrɛ ta k'a yɛrɛ tɔgɔla musakaw sɔrɔ o tɛ sɔrɔ fiyewu ni taxiw ni impôt sarali tɛ yaasa baaraba minnu bɛ yen bi olu bɛ se ka sigi sen kan Burkina jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ la kunungo ni ne kɔni kɛra ye minnu kun labɛnnen don olu y'u ta sara don dira tɔw fana ma o fana k'u labɛn cogo min na u bɛ se ka baara kɛ FESPA ko ale bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la bi ni ala sɔnna ma a kuncɛli baara bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 Palais des Sports ale kɔnɔna na a yɛrɛ sa k'a fɔ kunungo an ye min fɔ jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnenw hukumu kɔnɔna na o baaraw kɛra kunungo Azalaï hôtel la minisiri min bɛ Burkina yan ale yɛrɛ bɛ seko ni dɔnko kunna n'o ye Gilbert Ouedraogo ye ale tun bɛ kɛnɛ kan cɛbɔla minnu nana ka bɔ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ olu kɔni tun bɛ yen documentaire min ɲɛna ni documentaire bɛɛ ye
ni o kɛra UEMOA mɔgɔw ka jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni a musaka bɛ taa se sefa wari miliyɔn 6 ma o taara ka di fatɔw ma fatɔw ye Fuseni Mayiga ale ka jabɔlen ye ja min ni a bɛ tali kɛ Mali seko ni dɔnko la Office du Niger gɛlɛya sa o ja n'o ye tilema ye o bɔra maa min fɛ o ye Boubacar Gakou Touré ye ale fana ye sefa wari miliyɔn 7 sɔrɔ nka wari in dira maa minnu fɛ sa o ye Burukinakaw ka furancɛ fanga ale ka bulon ye n'o ye u ka CNT ye olu de y'o di Mamu Dafe ko k'a bɛ ni maa 2 ninnu fo min ye an ka seko ni dɔnko ka se ka sankɔrɔta ka taa ɲɛ u ye baara min kɛ nin ye ko o diyara ale ye kosɛbɛ o ɲɔgɔnna kelen kɛnɛ kan sa an y'a ye k'a fɔ Burukinakaw ka ja min bɛ yen n'o ye Katanga ye Katanga ale ye jɔnjɔn caman sɔrɔ Paul Losnomo Vieira o tɔgɔla jɔnjɔn Katanga a y'o ta o fana kɛrɛfɛ tuguni sa Semaine Ousmane tɔgɔla jɔnjɔn a y'o fana ta min ye jɔnjɔn sabanan Ecobanki a y'o fana sɔrɔ o b'a yira sa k'a fɔ ko bi kɔni bɛɛ sigilen don ka min kɔnɔ n'o ye etalon ni ɲɛnɛnka ye minnu jɔyɔrɔ ka bɔ a la olu bɛ ka ye nka min ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu dili kɛnɛ kan fana a yira sa k'a fɔ ko maa caman bɛ yen u kun jigi bɛ ja belebelebaw caman kan olu ma jɔyɔrɔ sɔrɔ kɛnɛ in kan ye jɔyɔrɔ min kɔni n'o maa min kɔni ye jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen cɛ n'o yɛrɛ kɛra balinako ye o ye ko maa min bɛ yen n'o bɛ yiri turu kuma tɛ nsirasu ko k'o turu cɛ min bɛ nsirasu turu yaasa ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kunbɛn baɲumankɛ tɔnw jɛkulu minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka piriw ale de olu bɛɛ lajɛlen cɛ 100 saradara piri mun dira kununko min ye o jabɔ kelen ye Burukinakaw ka ja in ye ale kelen taara ni 60 ye Mali kɔni sera ka 2 sɔrɔ 20 kan nka jamana dɔw bɛ yen olu ma foyi sɔrɔ a ko kɛnɛ kan an bɛ foli kɛ sa an ka maaw ye u sera ka wuli ka jɔ min kɛ ka cɛsiri kɛ nin ko in hukumu kɔnɔna na kununko sɔrɔ CEDEAO ale kɔnɔna na muso minnu nalen don bi ɲɔgɔn dan na Guako ta fanfɛ Mali Burkina Niger olu kɔni tun bɛ ɲɔgɔn dan na tiɲɛ don Chad tun bɛ yen nka Chad sen ma ye ɲɔgɔn dan in na a yira sa k'a fɔ ko min ye maa minnu kɔni sera ka sen don ɲɔgɔn dan in na taa se maa 20 ani kɔ ma kuluba 5 de tun bɛ yen ala belebeleba kɔni o taara Nigerkaw fɛ yen kɛnɛ ka Niger kɔni ne jɔnjɔn caman sɔrɔ tobili minnu kɛra ka kɛ da dumunifɛn minnu ka di maaw ye ka taa se mintaw ma min ye dumuni minnu bɛ kɛ pankuruw kɔnɔna na o jɔnjɔn belebele min kun ka bon n'a bɛɛ Niger y'o ta Mali ale sera ka wuli k'i jɔ ni jɔnjɔn dɔ ye jɔnjɔn min bɛ tali kɛ jirimerew ji minfɛnw olu dilanni na o fɔlɔ Mali y'o ta an ka mɔgɔw fana min ye dessert o dilanni na an ye 2nan sɔrɔ yen ka tila ka 2nan fana sɔrɔ tuguni dumuni na dumuni bɛ se ka kɛ ka balo kɛ ka ɲɛ cogo min nin jɔnjɔn 3 bɛɛ lajɛlen an ye nin sɔrɔ Mali délégation ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye Umu Traoré ye Vieux Marmiti ale de kɔni ye denmisɛnninw kɔkɔrɔma don ka taa kɛnɛ ka ɲi jamana 3 in bɛɛ lajɛlen kɔni u k'a ni ɲɔgɔn ma ko Ghana ale ni Chad olu na faraw ka san wɛrɛ wa siɲɛ wɛrɛ ta ko bɛ taa kɛ Nigerkaw fɛ yen Niger min ye jɔnjɔn bɛɛ lajɛlen bɛɛ cɛ ka taa na zen u kɔni nana u ye dɔn ni tɛgɛrɛ caman kɛ kɔnɔna na ye Nigerkaw y'a yira sa k'a fɔ k'u labɛnnen don san wɛrɛ ka maaw bisimila maa minnu ye nin ko in sigi sen kan u kɔni y'a yira k'a fɔ ko degun yera baara la kuma tɛ Mali an ka maa minnu nana dɛmɛ ko a gɛlɛyar'u bolo u tun kan ka na ni tobiliminɛn minnu ye u ka nafɛn minnu tun kan ka na a ko gɛlɛyara u nacogo yɛrɛ n'u u ka se ka kɛnɛ yɛrɛ sɔrɔ u y'a yira ko degun caman yera a la nka komi faso ko don u nana ka n'u cɛsiri u ye min sɔrɔ o ye prix 3 ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Air Burkina ale fana bɛna gafe min bila a ka pankuru kɔnɔ n'a a bɛ f'o ma ko Nere ale yirala maaw la kununko dunanjigiso dɔ la Wagadugu yan baara in bɛ tali kɛ mun na sa maa bɛ yen n'o bɛ don pankuru kɔnɔ yanni ka jigin i bɛ livre in ta i b'a lajɛ fɛn minnu bɛ Burkina Air Burkina bɛ taa dugu minnu na hôtel minnu bɛ yen dumunikɛyɔrɔ minnu bɛ yen bayɔrɔ minnu bɛ yen ka se ka t'olu lajɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ Nere kɔnɔna na Air Burkina ɲɛmaa n'o ye Azakaria Traoré ye a ye kuma ta a ko k'a b'u dɛmɛbagaw fo maa minnu kɛlen don ka nin kɛnɛ in maa minnu kɛlen don ka u dɛmɛ nin ko in na k'olu fo u ni jɛkulu min bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka se ka livre in sigi sen kan k'o fo a ko nin kɔni ye ka ni kura de fiyɛ sabula Nere ale yɛrɛ kɔrɔ ye ko cɛɲa k'o da Air Burkina la cɛɲa min bɛna na ni sanga ye cɛɲa min bɛna na Air Burkina ka sanga wuli dɔ fara a ka sanga kan a y'a ɲini fana k'a fɔ maa n'i donna a kɔnɔ i k'a ta k'a lajɛ tarikuw bɛ a la bilasiraliw bɛ a la minɛn minnu bɛ feere yɔrɔw la olu b'a la mun bɛ feere pankuru kɔnɔ min ye Air Burkina yɛrɛ sa maa min bɛ yen ni ale bɛ u ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ n'o ye feereliko ye ani kunnafonidiko ye Frank So ale fana ye kuma ta a ye tanuni kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma a ko n'i donna gafe in womisɛnw kɔnɔ bɛɛ lajɛlen niyɔrɔ bɛ a la jagokɛlaw niyɔrɔ bɛ a la feerelikɛlaw niyɔrɔ bɛ a la maa minnu b'a fɛ ka fɛnw san pankuru kɔnɔ o bɛ a la n'i taara Air Burkina bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ n'i sera yen
yani ka jigi b'a dɔn k'a fɔ i kan ka taa yɔrɔ min na i kan ka dumuni kɛ yɔrɔ min u ni jɛkulu min fana y'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a kɛ olu fana ye kuma ta bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyara sabula bala duman o tun b'a kɛnɛ kan ka se ka kɛ ka baara ye ale bɛɛ lajɛlen kun cɛ Burkinakaw olu fɛ yen bisa a yira k'a fɔ sa ko min ye fɛsibuku kuncɛli hukumu kɔnɔna na yɛlɛma caman donna baara la walasa u y'a yira ka sa k'a fɔ ko yanni nɛgɛ kanɲɛ 15 cɛ o k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen y'i sigiyɔrɔ sɔrɔ palais de sport ale kɔnɔna na o la sa bɛɛ lajɛlen kɔni welelen don maaw ka se k'u ka labɛnw kɛ farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ Mali équipe nationale ale bɛ labɛn na ni Ala sɔnna a ma entraîneur k'ale k'an ka lisi bɔ Mali ni Comore k'an ka jouer ni mars kalo in tile 21 Centrafrique ta o ye mars kalo tile 24 ye nin dulatan fila bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ Marokokaw fɛ yen sabula nin jamana ninnu dulatan terrain tɛ olu bolo min ye mars kalo tile 15 nata entraîneur k'a kan ka lisi bɔ min ye Aigle yɛrɛ ka jalatigi ye n'o ye Amari Traoré ye ale kɛnɛyalen sa ko ani équipe nationale entraîneur n'o ye Tom Saintif ye u ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'u kumana maaw kɔni b'a yira sa k'a fɔ ko bɛn ni kelenya bɛ se ka don cogo min na ko in na o de cɛ ka ɲi kosɛbɛ n'an bɔr'o la Énergie du Mali ale b'a ka baaraba min boloda o hukumu kɔnɔna na ko maa bɛ yen sa n'o kɔni bɛ baara in sira kan sa ka bɔ kilomɛtiri 20 ka don Bamakɔ kɔnɔna na olu ka wuli ka jɔ kɛ sa yaasa u ka lawulili kɔnɔna na IC ye papier min d'u ma an'u yɛrɛ ka bugunatigɛ papiyew sɛbɛn minnu na n'u bɛ lakodɔn minnu bɛ ɲamakɔrɔ sira in fɛ ka taa se o ma fo ka bɔ Balenge ka na fɔ Dar es Salaam Lafiyabugu maa bɛ yen ko n'o jatera sa k'olu bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ ka se sous commission min sigilen don yaasa ka u ka tɔnɔmadali ka u ka musakaw segin u ma minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ a ko kɔnɔna na minisiriso min bɛ dugukoloko kunna o y'a yira sa k'a fɔ olu ka minisiriso a bɛ cité du Niger cité administrative kɔnɔna na cité administrative kɔnɔna na min ye bâtiment numéro 4 ye étage 2nan olu bɛ t'olu sɔrɔ yen ICA ka sɛbɛn o ka k'i bolo i yɛrɛ ka dugukolo sɛbɛn ka k'i bolo min bɛ bugunatigɛ dɔn a bɛ se ka kɛ NINA ye carte d'identité passeport fichier individuel ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ min y'i ka banque fana ye o sɛbɛn fana ka k'i bolo i ka kɛ fana ni i yɛrɛ tɛ se ka na maa min bɛna i ka procuration kɛ ka d'o ma sous commission nationale in kɔni bɛ sigi sen kan mars kalo tile 13 bɛɛ lajɛlen k'i ka sɛbɛnw labɛn yaasa ka se ka taa i kan ka kumabɔ ni min ye k'o d'i ma baara bɛ daminɛ araba ni alamisa nɛgɛ kanɲɛ 9 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 12 ma don o don an y'a yira o la sa k'a fɔ ko Faleyakaw fɛ yen gouvernement kɔni ye yen mairie ci pewu k'o bɔ yen o hukumu kɔnɔna na sa min ye Alaji Keyita ye ale sugandira sa ko ale ka kow ɲɛnabɔ yanni délégation spéciale ka sigi yen Alaji Keyita dun a ye baara caman kɛ yiriwali kɔta nasira la Faleyakaw fɛ yen denmisɛnnin min don ani denmisɛnnin jɛkulu bɛ ɲɔgɔn bolo denmisɛnnin jɛkulu min yɛrɛ bɛ n'olu ka wulikajɔ bɛnnen don Faleyaka yiriwali ma o ɲɛmaaya bɛ a bolo u kɔni ye danaya d'a kan sa fɛn o fɛn bɛ yen nin waati in na Faleya bɛ se ka taa ɲɛ cogo min Faleya bɛ se ka ko sɔrɔ cogo min na Alaji a ko baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yanni délégation spéciale ale ka sigi bi an b'an ka baabu kuncɛ ni min ye o ye Musa Traoré n'an b'a wele ko Bill ale ye baara belebeleba minnu kɛ o de bɛna kɛ k'an ka bi sɔgɔmada in na kunnafoniw kuncɛ an bɛ o jaw lajɛ an b'a fɔ sa ko ni o banna an na k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye. Au Mali, l'indice de la pauvreté a un peu baissé ces dernières années, 45% de la population selon les estimations de la Banque mondiale. Cependant, les sanctions injustes inhumaines de la CEDEAO à l'endroit du pays ont compliqué un peu les choses. Le Mali enregistre une dynamique démographique qui pose également certaines difficultés. L'emploi des jeunes, la santé pour tous, l'accès aux ressources économiques, financières et matérielles. Cette association a pour objectif le développement durable, qui passe forcément par le développement local où les personnes issues des collectivités disposant des ressources limitées peuvent avoir accès à des services de santé de base de qualité, à une éducation de qualité et de permettre également aux femmes d'être autonomes et enfin de vivre dans un environnement sain. Qu'est-ce qu'on peut faire pour donc au-delà il nana qu'il a association créée donc on a association qui est de lutte contre la pauvreté et pour la protection de l'environnement parce que volet fla de pauvreté et environnement fla n'a pas la à tous ces épreuves pour la vie au quotidien pour la population, il faut ajouter les questions liées à l'école pour les enfants et l'assainissement de nos villes,
campagnes et quartiers. En commune 1 du district de Bamako, l'association de lutte contre la pauvreté et pour la protection environnementale a décidé de s'investir pour offrir un cadre de vie agréable à la population dans sa zone d'intervention. L'association pour la lutte contre la pauvreté et la protection environnementale incite les jeunes à se prendre en charge, invite les jeunes à trouver par eux-mêmes les voies et moyens pour se frayer un chemin dans la vie, avoir leur salut en se réalisant dans la vie socio-économique. Pour les initiateurs de l'association, il n'y a pas de fatalité. L'homme, comme le dirait l'autre, est le boulanger de sa vie. L'association procède chaque année dans ses quartiers d'intervention en commune 1 du district de Bamako au curage des caniveaux, restaure les voies obstruées, répare des ponts cassés au besoin. Aussi a-t-elle contribué au pavage des rues en commune 1 du district de Bamako. Elle contribue grandement à l'assainissement de la commune 1 en enlevant les immondices sous les ponts, permettant ainsi le passage des eaux usées et des eaux pluviales. L'association améliore du coup le cadre de vie des habitants. Elle paye ainsi de sa poche des gros engins Caterpillar, des tracteurs pour les besoins de la cause. Moussa Traoré Bill, en bas fou, Dante Foli Mouna, aka cɛsiri a n'a ka girinkajɔ la Bangoni ko kɔnɔ ko la n'a problème na Bangoni yɛrɛ tɛ commune 1 yɛrɛ n'an ko an b'a fɔ yɛrɛ a ka bon n'o bɛɛ donc an b'a fo Dante Foli Mouna donc an bɛɛ ye hakilina kelen de ye ko in kɔnɔna la an bɛɛ ye hakilina kelen de ye donc ale kɔni an vraiment ne kɔni t'a dɔn n bɛ mun fɔ Bill ka ko la quoi n'an ko an b'a fɔ an b'a tiɲɛ de quoi ni bonya dara a kɔrɔ k'a yirala a bɛ se ka nin kɛ cogo di donc a y'a dɔn boloden kɔni kelen a tɛ se ka bɛlɛ ta donc wa mɔgɔ hakilima don yɔrɔ la donc a ko vraiment jɛɲɔgɔn kulu b'ale la ale ni minnu bɛ se ka jɛ ka se ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ wa population tɛ sɛgɛn wa population tɛna degun sɔrɔ a la donc o hukumu kɔnɔna la donc mɔgɔ tɛ ko kɔnɔna mɔgɔ don sinon a b'a fɔ k'a b'a k'a kelen a kelen bɛ se k'a kɛ dɛ mais a y'a yira de a ka mɔgɔw jɛ ni mɔgɔw ka jɛ ka associer pour que Bangoni an bɛ se k'a baara cogo min na. On yɛrɛ de wulila ka taa Musa sɛgɛrɛ k'a fɔ n k'a k'an dɛmɛ pour que yɔrɔ in ka se ka bɔ a tu position ma ji nako fila bɛɛ kɛra a bɛɛ donna mɔgɔw kan i y'a ye a donna bɛɛ ka so kɔnɔ an ye su mun bɛɛ kɛ mɔgɔw ma se ka da bon yarɔ n'a ɲɔgɔnna la o de y'an wuli ka se Musa ma ka taa bonya d'a kan comme quoi a kana ka na an ka kɔ lajɛ k'a bɔ an ye pour que ji ka se ka taa facilement an sera Musa ma an y'a ɲɔgɔn jalajɛ ka se Musa ma ka taa f'u ye mais ninnu de farala ɲɔgɔn kan ka taa ne fɛ Bakari ka taa ne fɛ k'an ka jija ko ka Musa voir pour que a kana an ka baara k'an ye bi an b'o kɛnɛ de kan. Min y'a geren an bɛɛ jogo b'a la ɲamanbɔnnaw b'a la jardintigiw b'a la minnu filɛ nin ye nakɔ kɛ kɔkɔ fɛ n'u ye jardin sɛnɛ kuma o kuma u b'a ɲaman bɔn dugumana la n'u y'a ɲaman bɔn san min na o bin bɛ falen yɔrɔ la mɔgɔw bɛ tagama yɔrɔ min o bin tɛ falen o donc kuma bɛɛ kɔ bɛ pousser ka na anw bɛ côté min na kan o de kɛra sababu ye fo kɔ y'an dun sinon kɔ wo point wo saba bɛɛ kun bɔlen don an yɛrɛ bɛ kodɔn kuma min na ji bɛ na a mana bonya cogo cogo a bɛ taa mais sisan ji mana na a bɛ jɔ de heure 2 heure 3 a tɛ taa bon a kɛra gɛlɛya ye kɔlɔlɔ y'a ma bon an yɛrɛ nan'a ye an balimakɛ n'o ye Musa Traoré an sigiɲɔgɔn don an y'a denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn fɛ ale bɛ ka filabugu mɔgɔw ta bɔ o ye Bangoni dɔ ye bon an yɛrɛ minnu n'a bɛ anw yɛrɛ ka sigida la n'anw ma se k'a valeur yira o b'a yira k'a fɔ k'anw kɛra fitiriwale de o de kama an sera a ma don min an sera a ma a diyara yɛrɛ a diyara ka tɔndenw ye u y'a yira k'a fɔ k'a bɛ fɛn bɛɛ kɛ ka nin bɔ bon an filɛ o de kɛnɛ kan bi wa an dalen b'a la ni Ala sɔnna a bɛ fɛn wɛrɛ kɛ min tɛ nin ye leader sereya de ye un leader min bɛ buli jama ɲɛ ka jama mobiliser ka jama bila ka baara kɛ et jama ka nafa kama n'i y'a ye Musa Traoré bɛ ne hakili la jigin Paul Kagame la en tant que président c'est un leader en même temps c'est pourquoi ka dugu jɛlen don fantanya ye hakili de ye Ala ye dantan fɛn o fɛn da a y'a bɛɛ dahirimɛ d'a ma n'i sigi k'i ye fantan ye ça veut dire que i yɛrɛ sɔnna i ka sort ma mais i bɛ wuli i b'i battu i b'a yira tant que Ala ye kɛnɛya d'i ma e tɛ fantan ye kɛnɛya bɛ sɔrɔ cogo di a matarafa cogo ye nin cogoya de ye o Musa Traoré t'a k'a kelen ye o a dɔgɔw bɛ yan a cousinw bɛ yan a teriw bɛ yan a bɔra nin dugu in na Musa Traoré bɔra fo États-Unis ka na ni mɔgɔ wɛrɛ don a tɛna habiter Bangoni yɛrɛ la a y'a yira aw la aw dɔ de y'ale ye a y'a yira aw la k'ale ye leader de ye a ye diɲɛ maa fɛn o fɛn sɔrɔ a bɛ se ka fɛn o fɛn profiter a nana n'a ye a b'a dɔn a ka commune na Musa Traoré bɛ ne hakili lajigin Paul Kagame la bi an bɛ kɔlabɔ la
Bankoni ni Korofina cɛ kɔ mun bɛ yen ani Pɔnkɔrɔla u b'a fɔ ko Salimugu yɔrɔ la ani Korofina Nord an b'o kɔlabɔ la ayi kɔn tɛ bɔ wari la association membres de bɛ yan komi an bɛ nin baara in na nin y'a san 11 an bɛ jɛ an ni sigidala mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka hakiliw jagabɔ k'a lajɛ degun man kan an ka sigida kɔnɔ surtout Bankoni dongunba yɛrɛ ani Korofina dongunba yɛrɛ yɔrɔ min o ye kɔ in ye a yɛrɛ ye kɔ in ye bon pont fana kɔrɔla tuguni k'an to denmisɛnninya la pont in tun bɛ 4 mètres de profondeur mais sisan a bɛ yɔrɔ min na a tɛ tɛmɛ hali 1 mètre 75 kan donc sisan an bɛ na pont ye wo 3 ye bon wo 3 in na kelen dɔrɔn de bɛ fonctionner donc 2 mun bɛ yen o bɛɛ gerenna donc an nana ka na o bɔ pour que an ka se ka lafiya sɔrɔ an ka sigidaw kɔnɔ welekan min bɛ n bolo k'a fɔ sigidala mɔgɔw ye ani jamana kɔnɔdenw ye an ka hakili to an yɛrɛ la an ka hakili to an ka yɔrɔw la parce que n'i ye nin baara ninnu bɛɛ ta k'a lajɛ nin tiɲɛni min bɛ don an kan a bɛɛ y'an yɛrɛ de nɔ ye parce que an bɛ ka baara in kɛ aw yɛrɛ y'a ye a bɛɛ ɲaman de finikɔrɔ sangekɔrɔ sagagolo fɛnsiw donc n'i y'a fili ka b'i ka da la a bɛna cogo min na i ma o ka jugu ne filili ye donc an ka hakili to la an ka kɔda ninnu to yen an ka kɔda ninnu to yen an ka an ka ɲamanw bɔ ɲaman ka bɔ yɔrɔ la et c'est que ɲamanko ma nɔgɔn mais État fana k'a lajɛ a ka fara an kan ɲamanko in senfɛ parce que ɲaman n'a bɔnyɔrɔ t'i bolo a tɛ se ka garder i ka so donc n'u farala an kan ani sigidala mɔgɔw ani an ka mairie mɔgɔw an ka jɛ k'a lajɛ hakili sigi la pour que an ka se ka lafiya sɔrɔ an ka sigida la. Association ne selu ma nya wele ka fu ɲana ouais an sigida bɛ carré an bɛ carré min kɔnɔ n'o ye Jelibugu rue 220 y'a faamuya n k'a tiɲɛnen don n k'aw ka dɛmɛ kɛ pour que an bɛ se ka kɛ wali n'a bɛ bɛn min ma u y'a fɔ n ɲɛna président yɛrɛ ye sɔrɔ téléphone na a ko kɔrɔ Musa Jalo dɔrɔmɛ kelen an t'a minɛ aw la anw b'a k'a ye fu falaki an b'o kɛnɛ de kan sisan mɔgɔ min bɛ machine ta ka gasoil k'a la k'a dilan ka n'a don aw ka carré kɔnɔna la k'a dilan aw ye fu falaki fili ka kan u ye ne ye carré tɔgɔ la population min bɛ yan o bɛɛ tɔgɔ la n b'a ɲini k'a fɔ aw bɛ baara min na yarabi Ala k'a bolo mɛn a la vraiment n'i ye nin sugu fɔ ne ɲɛna ko mɔgɔ bɛ nin kɛ ni m'a ye n ɲɛna n tɛ taa la yɛrɛ walayi Ala k'i sara Ala k'aw dɛmɛ Ala k'a ka ko taa ɲɛ ne yɛrɛ tɛ bɔ nin sigida la dɛ mais baara tellement que baara in ɲɛna a diyara n ye quoi Ala k'aw dɛmɛ yɛrɛ Ala ka ɲɛtaaba d'anw ma Ala k'an kanu kosɛbɛ parce que nin baara sugu nin bɛ kɛ Ala de kama sa. L'Association pour la lutte contre la pauvreté et la protection environnementale participe aux journées de reboisement du pays. Chaque année, elle met sous terre des centaines de plants dans les quartiers de la commune 1 du district de Bamako. Ne mɔgɔ min ka jiri turu o kuma mɔgɔ sire a jiri suma na fo ka taa jiri ko ban o baraji o ye ma jiri turu in silamɛya dɔ do diinɛ yɛrɛ dɔ do n'i y'a mɛn a fɔra ko aljannatu dɔ wɛrɛ ko jiriforo a welela o de kan o kuma ne ye dakɔrɔ ɲɛ fila min fɔ a ye a ka diɲɛ a ka bama a ka kɛ kɔnɔnadiya diɲɛ ye. Elle a même aidé à faire revivre des bosquets que les gens avaient transformés en dépôts d'ordures ménagères. Sur un autre plan, un autre registre, cette fois-ci dans le cadre de la lutte contre la pauvreté, l'association a constitué des groupements de femmes en les apportant des financements pour leur autonomisation économique. Toutes ces femmes contribuent de nos jours dans les dépenses familiales, assistent leurs maris pour les besoins au quotidien. Ko a bɛ ka yala ko ka fɛn misɛnnin wari min don muso misɛnninw ma k'u ka jagow kɛ anw fɛnɛ ko a ma ko bɔn k'i bɛ se k'a lase anw kɔni ma yan nɔ ko n'i y'a lase anw kɔni ma k'a ka d'aw ye bɔn an don cogo fila la don dɔ la an wulila an taara a fɛ yen nɔ an y'a ɲɛfɔ a ɲɛna k'an ka kow kɛcogow ɲɛfɔ a ɲɛna a ko problème t'a la k'a bɛna s'an ma yan nɔ a wulila a sera an ma yan nɔ an n'a kumara a ko problème foyi t'a la. Bon a ye wari d'a ma k'an bɛ se k'an ka jagomisɛnninw k'o la an n'a fila ka ɲɔgɔn dɔn depuis o kɔni kɛra o y'a sɔrɔ caman sigilen kun don caman ka jago kun jɔlen don bon a sababu la caman wulila fɛnɛ. Bon ne bɛ foli belebeleba de las'u ma bɛɛ tɛ nin hakilina sɔrɔ bɛɛ t'a dɔn fana ko nin degun bɛ musow kan donc olu y'a dɔn degun bɛ an sigira musow kan ta ka na k'an dɛmɛ fo an ka foliba de b'u ye a diyara ye a bonyara a ma.
La commune 1 du district de Bamako est une commune aux besoins énormes, surtout en matière de la scolarisation des enfants. C'est à ce niveau que l'association démontre une fois de plus encore toute son utilité. Elle apporte chaque année aux enfants des familles démunies des kits scolaires à chaque nouvelle rentrée d'école. Au nom des bénéficiaires des fournitures scolaires, je remercie les généreux donataires, M. Moussa Traoré, 10 000, pour les jolis cadeaux reçus. Nous prenons l'engagement de bien travailler à l'école et d'être des futurs bons citoyens, Inch'Allah. Présidé par notre père, frère, tonton M. Moussa Traoré, vu la crise que traverse notre pays, le Mali, cela servira d'aider aux parents et mettra beaucoup de joie dans le cœur de nous les enfants. L'association prépare également les enfants au DF et au baccalauréat en leur donnant des cours de formation ou de rattrapage. Depuis 2006, il y a un peu de bicana. Ça m'a mis à témoin. Il y a un peu de corridor. Pour bien faire. Aujourd'hui, il y a des gens qui sont fils sabila. Mon sera mon là. Ayen soro kono na anana mfi aya yemu kono ako abina laje afele meseka deme minken o kono parce que association ne bulu fene association fene sigile me odika o développement Nime dan sigi anga bi sogomada na kunafonu na ayo kunafonu munu daw makanto Burkina hakila jigi doro ka foyena sa ko minye billion wuli ka joni baran nu bela jiri abel nu ke amena wani mina na to fana jamana fan chama fe mabu sega leta misalla to na ka sega ni baran ko na oke ambe befo ka be wala nyumando sungalo telefono ala ka time ko nyumana ni islam bela jiri ma ala ka bato bela jiri mine minye fespa ko ala be bambi ni ala sunama sini ana segi kata malla bara kata ta dakoro la absuka puare osoro tomi fala iketa ka fo miye ke bajalo akambe sini ni ala na kira sunama daga kanta ani segi kanto Bamako. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au muni yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herela kasegi herela dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kanisoja mogola ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo temindo ka nyeira mogola anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jele la dunia silame munu me Mali kono ani munu sigiro beno do diye jamana